Wala hanun cedi wa ghaja birasha akhihi yajurruhu ilayhi adi agike Haruna ragati intenga imenga na futu kata dui parce que akenda simma Haruna radihwa ara simma ke golli burugore ni halle Haruna ma hokari ara ragati na futu ari aya tanadi suratu tahadi qala ya Haruna ma mana'aka ijaraytahum dallu ati Haruna mandan kaba birebe angara sorongari ga sanku allan tetabiani mannan gamari dinga namu gonkinda afa seyta muri andi nyamaren chogeba nga tannan chirondindi sorokuri anna magbunundi ndana batu anda ken chogeba qala ya buna umma Haruna tim atim maremme ana nyi ado Musa na sage habiya me hinna inna saga kombonyari kenya na garam manko atim maremme la ta'khudhu bi lihiyati wala bi rasi magi lagatin cinkenga magi lagatin yimmenga inni qasaytu an taqula farqata bayna bani israila wa lam tarqub qawli nke ga kanua bani israila ko kunga na buginaga parce que gumbu bateke gari kundu besuma gumbo ke batu honu da gumbo ke batu honu madunge gumbo ke bata kun togo dinke nke kanu sasa ngana bugu bani israila ko naga tinga da kankenda ku gubru punu hilli bane ga yere igana gaja anna magatinya sababu anda bani israila ko pata kianin ke ga togi naga katangarini ngama daga dambate donc ke aya di yere Haruna timani ati inna li qauma qala ya qala Harun ati ibna umma ati maremme inna li qauma astadafuni a ati soroku din kenya sere lampuntenya imin jate ko mana Musa garara Haruna daga ti sinkendo yintenga na futu kati dwa arasi mami kaba arasi mami sigiranya Haruna tada timmaremme atindin sigiranya de me imin jate irin kenya sere kahunye irin nyaga ko sere lampunta imin jate wa kadu yaqtulunani honne nyin kallime ma haymi kabade ndi kabanti bani salam konda ari suratu taha ayandi ndi keheti Allah koy keheti bati hoy koy aga kama Allah hetike ka tokkinga na ga kanda kata ga kama Allah keheti Allah ide kama ke batude nda kida nyin kalle honne wa kanu yaqtulunani honne nyin kalle fala tusmita bi al aada awa mare me maga honne so indinga parce que nkero kunyi me yere ankem palle anke nyimme ga ganare andin kiraga andi nyakundo iwa so indinga maga gonne so indinga wala tajalni mal qaumi zalimina awa magi ngollalle mago nin ka ho tonya mundanu magi nyako tonya mundana nin ka ho tonya mundanu ku be nugara bori mbatu gara gumbo mbatu igara hillandin ka holle kunya ni tonya mundanu anke nganari nin ken hallo andin ka hiya magi ka ho tonya mundanu o birembe Musa gara tunnan ti kataw jagi ya ke ama araddo adi shekonya akontoa aya ngarni kane ara Allah nyaga Allah nyampai dia ke maga ikhwani kiani na koyoy hilla kape kilenta suntano ti ona hilla kape chabati ndodo menaga hilla kape musalaha sunta di towa hilla kape ndo bidian chabati ndodo menaga Haruma dabar auna mekka bana ya soro digame bega konna aga fahame koron kahi ona mesrondi kewa fahame koron kahi ona mesrondi ona nudun kulla gunya meda ona me wara kille ona me wara tungun kama ona me wara hoburen kama koron kahi ona mesrondi ona nudun kulla gunya meda kenga fahame me ka koron kahi koron kurume allan kute buccunu kube nudo goro me naga koron kurume koron maga me sapute gare nyani kenga salafunu makurume de bunabas na togo marina kotai ati setani ntamunda seresun karaduna di nike baga ati setani ntamunda seresun karaduna di nike baga e tiken kawre ne mani ati ke bunabas hay madina ati serebe do bidia ngana girikiyem boranga andanda kinya madina iwa karne ti sunna nga bakamma serebe do bidia ngana giriken kenan di andaga kinyike bunabas hay madina iwa karni bakamma ti sunna nga Serebe do bida ngana gira hankitte ndandaga kinyike Madina iwa karniti sunnanga anda ndagiri sahele ndandaga iwa karniti sunnanga kenya ni setane na mundike nkara salafu no masere sabatini bida kama de intan cabatini hilla kape kama intan cabatini bida kama ikunna mesorondina fare nyimme di danke jikku sire hay ami tambotto ga sere di dunarin pinda bara ka anda Allah dinan guruja fare nyaari ngata ya ko ngadumbuno anta ken to ko sere di dinan choriye faren ta ken to ko sere di suru place ya ko ngadumbuno ando kebe gan kawa anya na nga ko nanda me dunadum pi ko be gayi me kama ha junta di anti tambotto wana sere di ka dinan bede waddu law tudhinu fayudhinuna mudahana nke dinande ado masalaha dinande karame sabatini garen kama karame sabatini bidiyan kama karame sabatini hara ewa ewa e, e haramun kama kenni haramunya dinande Allah higati yerenya o waddu law tudhinu fayudhinuna iwa munda anna musalaha igana musalaha dambate maga dabari de al mudahana haram fi dinil islam na me sabatindi sirkundi na me sabatindi bidiyande na me sabatindi garen kama ton kurume don musala no dunan birayin na hanga haram annabi nyimme ma dabari haruna ni harenya ki hare Allah annabi nyimme na lina Allah annabi nyimme lagati sinkenga adi inte na futu na farati parce que rasima mi kabaya me okuti kun kamanyani soro surunga soro benu ga bidia gume kita sufi kita kaburu gume kita shia kita arafida kita sirebe gara kesu kahuma mei tollo laga bane ombugo laga bane kunyan tigeno ku jamanendi ina kunya tigana tarabesu kahuma mei tarabesu kahuma mei iti farenda Muhammadu farraga baina nas kenya na sahilu bukhari farin gari na tongun bangani na tongun do gare bugumedi tongume angana ya tongungutu ando garantenga bakamiri ti Muhammadu rasoron pata bakame ke an koni farenda badil wahay Muhammadu farraga bainan nas ti Muhammadu rasoron pata gelli gana tankenda karasa jama bainan nasi garen kam maga kona katawndi kona katawndi e Allah ti Qur'ana dangan al-Furqan wa hudan lin-nas ha وبينات من الهدى والفرقان فرقان ورني من نا تونغو غارين بوغمي قران ني نا تونغو غارين بوغمي الله يمت ولا تلبسوا الحق بالباطل اتي غما تونغو غارين نغامي اتي لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وانتم تعلمون اتي من نا كونغا تونغو غارين نغامبيني اغانا تونغو مغو نغاي ميغا واتو تونغو نكاي تونغو غارين كهومي الله ركبا ara soron kaba ya tunguro garin ta kapame hilla kape corona me kaba kunga bidiya corona me kabiya junubu no corona me kabiya sinqishiya ona me kabiya iran qiriye munyendi nandanga che corona me kabiya ona gemu ken kama Allah na barke loda na fankan londo ona kati konyana me aga gana kahi sinqishiyen kama aga kahi iran qiriyen kama aga kahi bidiyan kama aga kahi shirkun kama hari aga gana sigi selinye le daranta karena barike mentaro nagari barike ntagara ngaro Allah nta dome barike ntagari aga gabo enda aga kahayni yewa nyagame nyagame aga kahuyni nyagame kahuye jamane ke kahuyni kenya arna hakra sirin kinu aha birembe demba what is that kalhono ko hemma dangal hemma isla leri ma dangal qala rabbi birembe Musa agara tunnanti Haruna amara deho jaga di kaba adi kabai inyamunda na karime Musa gara kentu qala rabbi aghfir li ati Allah yampimmaga wali akhi adi ngari Haruna anna nyampamaga wa adkhilna fi rahmatika anno orondan nemandi wa anta arhamur rahimina nemanda na suga nemanda na anyani nemanda na dina suwa Birembe Haruna e Musa agari ari agaratu nanta mara dew ada Allah nyaga Allah nyampike maga ari ari ke Haruna Allah ni rondi ne mandiga suratu taharo bara aya kebe ko ya buna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi rasi mamru lamini sinqiti murtani nyana ta kunte nyi Madina tuwana hore ada tafsirin dabari adwaul bayan suratu tahar yang ana daga ke aya tafsirin mutuno ya buna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi rasi ati seye banu sugara kaisara ado kisira igadi gaja ni na burun mutu idi garin Madina ati sinqisiyana banen tidi seye banu beni gara kaisara do kisira do kaisara kahirnu begano tunkanjugo begano ni gaja na i jamanu lageya ni na burun mutu idi li Madina ni tagandi silaminunga ni do silaminun baitul malin da ati sinqisiyana banen tidi aw wakati yang ane tini kaisara do kisira wako anga tini Ameriki Ameriki dangi halik pisasi na kanja mane dunadi nanka hakenga ha irisi awako anga tini Ameriki do irisi awako sasa silaminu wana daga na Ameriki raga na na bure mutun na laro baitul malini na irisi raga na na bure mutun na laro baitul malini awati sey banu gubbe gara Kenya wakati sinqisiyana banenti o silami non titi sinqisudu hoyno tondange kuma sirenga alla kutana kam mo junubu tanke nga hanka kita adwal bayan mamur lamini sinqiti daga utanna ah إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين إن الذين اتخذوا العجل أو التي شرب بنغرا غومبو كرغا نابتو sayanaluhum khadabu min rabbihim butenga kun kitan nangiri kam Allah Allah butuntengiya wa jillatu fil hayati dunya duna bireke logonta kun kita aw Allah gar haygara ko yere sere suga hillandin kappa Allah na hota na batu kahine Allah Allah butuntenga ngure e pi duna de Allah gone ha ando imara wutenta um ho hoy duna di ando imara wutenta hoy duna di hilla kapano manime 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 na ke jamane di sorondi ga gemme toni sunna nye odin gemo ongolli do medina Allah butuntenga serebe wure kella na mani dabari sorobe nu gara kumbolla ga na batu kahine Allah butengi kitan nangiri kama Allah wa jillatu fil hayati dunya lo kontagu kita duna birayni mushriki Allah butuntenya na mure mushriki duna de Allah kontenya ni antai mara wutte kita wa kadhalika najzil muftarina ewa Allah tisrebe gana kuran ah Allah na Musa sorunya kunya ayi atina do garanten chwai parce que mushriki su garante mushriki su garante bidia kume su garante parce que anda honya bati hoyi Allah gama kenya bati anne garante nya anda honya dina Allah gama kenya benya dina bidia kume anne garante nya kajalika najil muftarina sere tuga garen kutunu na su tuga na kundwa garante nchu na ilati li kulli man iftara bid'ata amma ngare kusa anda ngare kusa bun kasiri ma ati wa qawluhu wa kadhalika najil muftarina ay ati nailatan li kulli man iftara bid'atan atike aya wa sere su tu sere su gara bid'a kuti menga na rodina nailatan li kulli man iftara bid'atan ke aya wa sere su kita sere su gara bid'a kuti menga na rodina ni fa inna julla li bid'atun wa mughalafata risalati muntasilatu min qalbihi ala Kifeyi awa ati seresu ati bidiya logontagu ado sariya faren nchogiye faren chogiye ati kenton kentenya na seresu logontagu seresu ga bidiya ndabarni seresu ga faren chogi ati logontagu chunchoni ntenya na awa anchondo men nogondi na waran kumkum pille kamma ando logontagu nyana mede seresu gara bidiya nyaro ke dinari seresu gara faren killenya sori ando logontagu nyana me logontagu nyana chondo men de kama qala li Hasan al-Basri atawago li Hasan al-Basri gara ko mobe ako inna julla li bid'ati ati bidiya logontagu ala akitafihum awi kunkunun kama bidiya logontagu ni kunkunun kama wayja amulajati bihum al-baghalatu wa tafatat bihum al-barajinu ati hari bagillanu gana setu bagallunga mugomugo barajini ni setu hoay baleri nganya wakati ashinda mbenya nyino tunkanyugu nga setai ati ga setu bagallenga mugomugo adaga adiga janga janga mugomugo iga setu barajini ngamo adiga janga janga mugomugo bidia logontagu ngi kamma mana urene mani lo vengwitindi angaro vengwitindi ndi mugomugo angaro kati kati ndi mugomugo anga bidia nyali bidia ke logontagu ngan kamano duna kitade tunkanyugu na nabure lo botondi na kinanga ina vila nun taga ni kinanga nya wurnu ben wittinindi anga bidia nya dabari bidia ke logontagu ngan kam masere logontiana nga haranga ben wittinyari sere logontiana nga haranga vila nyari sere logontiana nga hari botonu nyaga hakka kali singa ni kinanga Al Hasan al-Basri da kenya wa hakaja arwa ayyub as-sunqutiyani annabi khilabata li jartu bun kasir nyade Sufyan ibn tibida gume su sere logonte paygara ko to bun kasir nyade Sufyan ibn Wayna ati wa kullu sahibi bid'ati jalilu ati bida gume su sere logonte nyade bida gume su sere logonte yawani bida meho burentadi salafunu hilla kapempalle salafu salihu makkan ko ina bidiya mbaga hari gara junubu nun takandi hilla kapempo gore nyan ko ngora junubu nchwa kempalle hilla kapempo buchine kempalle bidiya kempalle kabairan junubu kempalle junubu buchine bidiya nambononta dolominenga bidiya namboronta gorejigana ko bidiya nambononta drogu wutenga bidiya nambononta luwati ke bidiya nambononta luwatu gume luwatu junubu na yimya kama me bidiya gume ni dina bononda na nyai Kenya ni salafu gati ati al bidiyatu habbu ila ibulisa min al mashiya ti bidiya nyallinga ibulisara nan koto allan kota en kutunga dolo minne jene lutigan kago bidiya nyallinga ibulisara nan koto kwa ati mani sabura lianna al mashiyatu yutabu minha wal bidiyatu la yutabu minha ati junubunto allan kota nan kutempai ay me watu cho dolo minana ngatu dolo minne hobure nyani sireti minana ngatu hobure nyani jena nanga to hobure nyani luti hobe gal luwati nyana watu ewa gorjinga ko ke hobure nyani allan kanne nga wara sondo men ko ta sa tubini me bidia gume magaina dina nya kamma anta tubini kiyani bidia ngal linga yibuli sada awa jamane kegi na ganen chitinu kube nu gajangendi na jamane karanchu nya fitina haramu nu nyani de dolo minni luti gan ka kunu ku haramu nu nyani kawa gajane me bidia nangonon tay bidia nu kumbonon tay shiya ku bidia nu be hayre sufin bidia nu kube nu hayre kaburu batin bidia nu kube nu hayre kumbonon ta luti gan ka luwatinga imbonon ta jene imbonon ta dolo minne imbonon ta drogwa e farenti igana ke ko a nan daga ewa bidiyan ka bonondi jenu nga farinti man wa sarrul umur muhaddasatwa farinti me ko to banya ne kay ati hincu ho buren bidiyan ne wa sarrul umur muhaddasatwa ati hincu ho buren ni ho kurumba nya dinan ni wa kullu muhaddasatu bid'a wa kullu bid'atu dalala wa kullu dalalatu fi an-nar ati hi kurumbancu dina ndi bidia Bidiya ncu sankuntaku sankuntaku ncuna imbenyere awa kada ke fahamu bidiya manya de gara kutana ncu mushriki ncu gara kutana bidiya gume ncu gara kutana e walla ti kana gara kutana ncu tukana kunde awa ho honta andal logonta ku kay jamani da fankallo bidiya nyari na fankallo bidiya gumu sunna gumu kay merage nan nego do nan nego Allah nan nego Qur'an nan nego hadisi ngai kun kay mera oranta ho ho dabar ho ma bidiya gumu den ka ho doranta ho dabar Allah tanwa alaysa Allahu bikafi abdahu wa yuqawwifunaka billadhina min dunihi allati yallinke Allah tinko men ngasanawa iga gabba gabba na tihono hobe ga tinke Allah jamani ke sunna gume illa marahima rabbi kun kay me jase dina beswa iran ta ho ho nyana dina gume dina were mogo gama kahiya iran ta ho nyana gama kubira gumu ka hudwa i min ne gudu ne go Allah ne go Qur'ana ikillun ta garo Allah ikillun ta garo Qur'an ikillun ta garo sunna nga iya renna do ku bidia gumu do ku taguti ni do ku hilla kapona kunja ta no go makku ka hudu oran tanya na ho jamani ni Allah nti komende mana garantin ka handwa garante sere logonte akenyi me logonta gunya na kama magan karaga mi bidiang mura Allah logonte nya ni logonta gunya na kama sere logonte na mani dabare logonta gunya ni kama sere logonte na mani dabare sunna gumu nan cigiti yimme jamane ke dawanga da ngari su jamane su sunna gumel lampunte ngani ngara hobe nu ngari nya gengi angi jirin kana ni to anon terenka mali sunna gumul lampunte de jamani gona duguturi abane aro sunna ngari jamane dike salafia abane da jamane laga adi jamane cirondi na dawo nya kata salafia ngana bida nunga ja oku kalle kirijin pakanya hayre dipolo gumen pakanya hayre kunyi me hay sunna nga jana angati Allah angati sunna angati salafia ando sireta nan tameide ando diplome gudo sunna gum kuy me hayme ah taka kam ma ko tondi sa aga kana dictateur ngora al hikmatu al hikmatu wona hikman dabari hikman na garinya ko nti hikman panan nan tongu kiyako hikman nya anna ho hori roranga tongu gan kawan no kobe tongu kono newoy gan kawan no kobe noye nyano furoshe gan kawan no kobe furoshe nyano gajangen kawan no kobe gajangen nyano hikman ni kiyayo wadi kulli shay mawdiyahu anna ho hori roranga hikman ni kiyayo me hari jamane ke miside ngana tage ina maninyana ti ewa ke miside habbe hayere fonctionnaire nyanga ba yere de kara sere mundu serebe se mo gon cirengani de mani serebe raga garendo nambaranga fonctionnaire nyana yere jamane ke misidu ndi haranna qur'ana koti mo sirenga na faren koti mo sira ti ministre nga yere fonctionnaire nga yere hankama nga yere bo amay gan kawanna koko hankama nyana Allah kitaben kama hankama nyana qur'ana kama angal ngari faren gati afdalu jihadi inda Allah kalimatul haqqi inda sultanin jahili faren mati ti jihadu nin ci hosire nyimme gani kebede tun kan yugo to nyawunda nan ken na tongon ka wure amata na ka hallere anna ka wure mogonu benu ga jamane tanai anti do antini do ko kallu kuma kara jami'a bane antini ma docteur ya mutun ko bonu jamane anti anti ko kallu ka kan kara saudi mi kara jami'a anti na docteur ke agnu kara ya do do pin jamane sun ho ciginde ke dan na kallu da ku kara jaga kenu ngai da di wara suru to pa jam andaga don chaste andaga no ko kar ngara andaga no khane pa men la ngari kitab bi gara di wa nan le nan dem nan jama kara wara atwa sube gumu kara tun tere khatibuni bi ja di wotire ko aga no sawu ko tina dun kan roma ga Allah adi di sunna hab salafiri adda hay tun be qura sunna ke zaman dan tarafu soro adda garantu tar aga su su ni ko su tino asu ana dan kinala su taw kitab su asalafu tabolo der kin wet aw ake hanki dan pin asire be din abin mu kusa kitan ta go nan da go angan nyina ke da mi mam kitabe sir ne wa bi ma be ma ko na tele daga kan an fi hanul ki an tabi wasu ki ti kan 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 kama da gollati ma ko mu be Wala ndo su daga kitabu ko kitabu sunna anga agai hangwa tunu karam lim ko mo dira sana kare daga asabe bidia kunta sabtun killa karam yau daga kaga wono o dijuno dawa wontuma malakil kamil dawli kitabi wasna li li bi dahwi afiri agai abi to malaka sunu karam kitab kebe kitab sunna ali jaf kitab da baro wa han wa sunnan qas tunga mandira jisara sali nun diga arn ke daga ndi qur'an allah sunna ni sa kati haji na sar ni sa gandi kat manaji to sa sa arni dikat kunna ar ga tim salo ah والذين عملوا السيئات سنة ابتلي بعد وسرهم أنه يغبط توبة الذين بامر.